Alibi ambi awfu ka awali mando an flebaga che ana muso demse ani makoroba ambi bela jelen fu ka bela jelen wali mando danti fulimina fulini tanni sangani wati wa kan wajibi kan yishin aw ma sabula ma kanu ba o sarati bulu o okumu korona la ambi anfafu ananya joro asidi Usman Sherif Madani Haidara anaka dimba bela jelen anga fulibo awi o ko fe anya ira awla ka fo ani ambadi bi ñokon fe noy madame Jawara Bintou Koulibaly, la présidente nationale de l'APDF. APDF, elle est Association pour le progrès et la défense des droits des femmes. Association min sigilimbe ka se ka muso ka hake la fasa ani demuso ka hake ku la fasa ku ka hake siguma okum konona la anya ira awla ka fo ani presidenti ambi ka masala udi kan APDF ali joro femi okula anga se ku don aywa ni ala kan kishi ni la ko mami fana soro ka chala fe ana do anga ngata sira mi fe o ko fe bi tembo na buli femi kan udi rôle de l'APDF dans la promotion et la protection des droits des femmes et des filles au Mali, acquis, défis et perspectives. Donc, ni iyo olage amiro familiala perspective abe mwachama kono mais ita don ibitana yi sira min fe sabula no oye fere de jigi kono kuma do la kafo ndonyere mbese ka nyere ketan me jombe nan deme nyashimi ko bado yi APDF yi ka damne kabiri kunu fo ka se bila donc ambe afo ka awali mondo no tanti Bintou yi tanti Bintou anye émission de la ronna amina tayi ya iran ana kafo ni problème bina muso kan chukuchu ni sira awma abujo an kokoro ga amba fana chero bi ulu fana ka ko manogo situ on fe Mali kono ya muso ni ye chewuli yorola ulu dia ka abla ngulula ka foko muso le fe ka dilande ale be sens contraire di ka foko muso ya wuli fanga de la surtout APDF nanti bikle la APDF yi siranye fe ndetuni nituni APDF fodron mo be sira parce que abuja ko ni kon kara APDF la dro fusa de bi alors que utabe donc ni awi muso sera awma awi ci blaka ci wuli do bi tawla me pour une première fois labana do bi bangata do yere be depuis adamne wa fo kunte kuntita aywa no kera muso to taka sinina aw fi aw bo glanci udi bismillah c'est ça comme ya fo chugumi mo chamam de ba fo ko APDF ye fangai parce que ni muso tarana an lettre dro ba fo ko sumo be lo hu tari chewile fangana itara wile fangana bon ni do be ubayira ukera fo mo la no be APDF do ba fo e cheta sa nunka ko mangela bu fo ka bendeke ulu beta do be ubu bangata ni bangata anti décourager an lettre flananti en ce moment ta de muso mabli on va di an coursier ba ko tadi bo sere bi kala la do bina mais avec tout ça do tena o no muso nana sisa comment leti fe ka ta police la aywa amanyinga eti fe ka ta police la an l'électricien frai chemana ibi fa anga ke chugudi aba fa kale konti fe bo ambe nyinga leke na so imam be ou bien adana ya mo be am se ka so tigi fadama ukida dwala ambo beke anga andana mo imam munumbe no olu se ka ande ma kumala ambo olu dadwala ube na ere do quartier kono mo dana mo be na msika tanye foyo mfana ki dadwala ambo beke pour que kuma nyonga ka sika do ni nyoje mais no simake vraiment o yanda parce que nous soka tife ka ta fangana on titani fangana de an ko ba nyini ka foka bank tuba bela mado yera ambe mi pram soro mado an yera be wul ka ta fodu kono ka ta deli ka ambo beke parce que mado iba so de yera ba foko problème ta le fere ka ba de ko no fora
an b'a ɲini ka rendez-vous ɲini ba fɛ an ta kuma an b'o bɛɛ kɛ yalasa furu bɛ se ka dilan cogo min awɔ mais ni kɔni tɛ fɛ ka taa polisi la n'an y'an seko kɛ polisi kɔni an tɛ taa n'i ye yen dɛ ayiwa o diyara n ye ne ba mɔgɔ tɛ bɔ dunufɔyɔrɔ ka t'i kɔnɔ k'o kɛnɛma i komi n y'a fɔ cogo min na mɔgɔ min ka fɛn na a bɛ fɛn min ɲɛdɔn ne b'a dɔn nin ko in e bɛ nin ɲɛdɔn ne ba furuta kɔfɛ i bɛ se k'a ye kuma dɔw la nimisa bɛ na o bɛ se ka kɛ cɛ la o bɛ se ka kɛ muso la yali n'a an cɛw banna na tan u delila u ma sɔn ou bien ala k'an kisi a taara kɛ furusa ye kɔfɛ ni nimisa nana n'an seginna aw ma k'a fɔ ayiwa ne kɔni ye muso bila n bɛ fɛ muso ka segin ma ou bien ne bɔra n cɛ kun n bɛ fɛ n cɛ ka segin ma aw bɛ sen don la an b'an sen don a la kɛ fɛn fɛn bɛ denbaya sabati ou bien ka furu dilan anw da b'a la min nana k'a fɔ vraiment ne fɛ ka segin n cɛ kun an b'a lajɛ ni cɛ disponible don k'an répond an b'a deli bon ni cɛ fana nana ko ne bɛ muso fɛ muso dun tɛ furu la a ma cɛ wɛrɛ sɔrɔ donc an bɛ muso wele an bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ toujours an b'a lajɛ surtout ni den bɛ yen an b'u sensibiliser ni denko ni fɛnw ye pour que u ka segin ɲɔgɔn ma an b'o kɛ o si tɛ problème y'an bolo fo n'i ma s'a ma n'i sera a ma kɔni an b'i dɛmɛ. ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali belebele ninnu na sabula an y'o de fɔ faamuyali kɔni bi an bɛ ka a sɔrɔ APDF ka taasira a n'a ka hakilina kan nka ne ba n'i ye jateminɛ fana kɛ APDF san 35 i y'a fɔ cogo min na a sigili ni sisan cɛ an b'o de kɔnɔna la san 35 ye fɛn belebele aw ka baaraw aw bɛ belebele fana la nka halisa musow an haminako tɔw bɛ kɔ n t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ n'o bɛ APDF kɔnɔ ou bien n'a t'a kɔnɔ n'a b'a kɔnɔ alhamdulilayi n'a t'a kɔnɔ an na appel lancer aw k'o fara a kan sabula anw fana ye musow kumada dɔ ye o ye fɛn jumɛn ye i y'a yira an na k'a fɔ ni i ni cɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na aw bɛ kuma cogo bɛɛ lajɛlen na k'aw seko kɛ walasa ka fɔ ka bɛn kɛ nka ne ba du kɔnɔ problème dan t'o ye musow kan tiɲɛ ko kɛlaw bɛ anw kan ne ba problème wɛrɛw bɛ hali musow kan min tɛ tiɲɛ ko kɛlɛ fana ye i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ yen hali problème dɔ b'i sɔrɔ i den yɛrɛ i ye den min bange a bɛ se ka problème dɔ lase i ma duko la ou bien fɛn wɛrɛ la mais toujours problème bɛ taa retomber ba de kan parce que ni fa tɛ yen dɔrɔn ale de fana bɛ yen n'o kɛra n'o wulila ka se aw ma APDF o b'aw ka programme na wa ou bien aw tɛ se ka fɛn k'olu la fɛn o fɛn ye muso ka hakɛ ye anw da bɛ don a bɛɛ la tiɲɛ yɛrɛ ne ko furusa ka ca nka tiɲɛ ko kuma fana ka ca bi parce que balimaya tiɲɛna nafolo bolo sinjiya tiɲɛ nafolo bolo ni cɛ banna i b'a sɔrɔ cɛ badenw de bɛ wuli anw muso dɔ taara an fɛ yan cɛ banna hali cɛ ma fɛngɛ u y'a ko muso ka jigin ka bɔ hali a bɛ dilan min kan u y'a cɛ ka bɔ a kɔrɔ donc u bɛ s'anw fɛ yen nɔ tiɲɛ ko kuma caman de bɛ se an fɛ yen wa n'u sera an fɛ yen généralement an bɛ avocat di o cas grave sugu ma parce que i b'a sɔrɔ cɛ balimaw ye muso tɛgɛ ko k'a jɛ pewu ka bɔ tiɲɛ na i b'a fɔ k'u balima muso tɛ donc n'o kɛra vraiment an bɛ u ɲɛji cɛ an seko la n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a sɔrɔ du kɔnɔ fana balimamuso balimaw sinjiw dɔw gɛlɛya b'u ni buramusow ni fɛnw cɛ parce que o caman bɛ taa an fɛ yen buramuso b'a fɔ a tɛ tobili kɛ a tɛ nin kɛ a furu ka sa bon o fɛn sugu an bɛ kuma ɲɔgɔnya don an ni buramusow cɛ n m'a f'i ye n k'an b'an déplacer yɛrɛ ka taa du kɔnɔ ka taa kuma ɲɔgɔnya don an ni fɛnw cɛ parce que cɛ dɔw kɔnɔ réellement u b'a fɔ tiɲɛna fɛn tɛ ne ni muso cɛ nka n ka musokɔrɔba bon n'o fɔra i y'a dɔn kɔni o kɔrɔ ye n kun bɛ muso fɛ nka n ba donc an bɛ wuli ka taa musokɔrɔba deli yalasa u bɛ se ka bɛn ɲɔgɔnya sɔrɔ cogo min sisan denmisɛnninw u ka kow fana ma ɲi ten kosɛbɛ parce que denmisɛnninw bɛ idée dɔ b'u kun na ka u tɛ miiri ko buramuso ye n ba ye ne ye n ba to so kɔnɔ n ba ɲɔgɔnna dɔ de filɛ nin ye ko fitinin fana u b'o musomaninw fana bɛ ko dɔw considérer ka sɔrɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ne bɔra n ba kɔrɔ nin ye n ba ye dɔrɔn n'a ye ko k'i la a bɛ ku i la
u bɛ denmisɛnninw na dɔw fana b'a dan tɛgɛ musokɔrɔba dɔw fana ka farin denmisɛnninw ma f'u kamana bɛ gan n'u sera an ma an bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ gɛlɛya caman de bɛ du kɔnɔ bon i b'a sɔrɔ fana musomaninw bon an tɛ an ka fɛn ninnu caman bɛ taa an fɛ yen nɔ baarakɛden minnu yɛrɛ bɛ na u bɛ garijɛgɛ sɔrɔ faw b'a fɔ k'u kana se ni den ye an b'olu bɛɛ héberger dɔw yɛrɛ bɛ jigin an bolo yen fo denw bɛ ŋuni ma an bɛ delili kɛ somɔgɔw la pour que u ni den bɛ se ka taa cogo min dɔw b'a fɔ ko den tɛ taa an bɛ taa n'a ye pouponnière la an b'o bɛɛ kɛ bon mais san'u ka taa an b'u dege baara la toujours pour que n'u taara u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye an b'olu bɛɛ mara an bara yen nɔ donc gɛlɛya b'o o bɛɛ hukumu kɔnɔna na quoi. ayiwa hali bi o ɲininkali kelen de don ne ba problème bɛ muso la muso ye muso de problème tɛ muso yɛrɛ la muso ye muso de problème do problème tɛ muso man kan ka sigi k'i bolo fila fana da i sen kan surtout an bɛ wagati min na i b'a fɔ ko sisan baara cayalen bɛ fo k'a fɔ ko baara cayalen bɛ kalanni ko t'a la kalanbali ko t'a la yali ni muso min problème t'a la mais a ka di a ye dɔrɔn ka se ka dɔ k'a yɛrɛ ye aw ka dɛmɛ ye mun ye ka ɲɛsin u ma. Bon liste de b'an bara k'a yɛrɛ dayɛlɛlen don ni muso minnu bɛ fɛ ka baara dege kɛ i tɛ dɔrɔmɛ sara i bɛ taa an b'i tɔgɔ sɛbɛn i bɛ fɛ ka baara min kɛ i yɛrɛ b'a fɔ an b'i tɔgɔ sɛbɛn o filière la donc an bɛ muso 20 de ta a bɛ dépend filière la dɔw kalali ye 15 ye tatouage nin ye 20 bon a bɛ dépend fɛn na donc n'i y'i tɔgɔ di n'i wele ser'i ma i ka numéro bɛ yen an b'i wele i bɛna baara dege i tɛ dɔrɔmɛ 1 sara i kɔni i b'i ka passe bɔ mais kuma dɔ n t'a confirmer kuma dɔ partenaire dɔw bɛ passe di comme partenaire tɛ kelen dɔw bɛ passe di mais dɔw tɛ passe di i bɛ kɔni bɛna baara dege la i tɛ dɔrɔmɛ 1 sara fɛn bɛɛ bɛ d'i ma wa n'i ye jabi dege i bɔtɔ jabi minɛn bɛ d'i ma n'i ye fɛn dege en tout cas minɛn bɛ d'i ma. ayiwa ne ba an b'i fo k'i waleɲuman dɔn APDF sigilen tile ka se sisan ma a bɛ dɔ bɔ wa ni ma fili e yɛrɛ fana nana APDF kɔnɔ ni sisan cɛ o fana bɛ dɔ bɔ ayiwa APDF ka jaabi kumabaw kɛra fɛn jumɛn de ye u ka muso dɛmɛlenw na walima muso denmisɛnninw n'o ye an denw ye olu dɛmɛli la. ayiwa APDF kɔni ka jaabi kɛra fɛn caman ye an b'an waso ni mun ye parce que an b'an waso an ye muso caman dɛmɛ bi ka bɔ sokɔnɔ sigi la u bɛ baara la ni min tɛ kalali la u bɛ kundila la ni min tɛ kundila la u bɛ maquillage la ni min tɛ maquillage la u bɛ jabida la donc an bɛ waso n'o ye wa an b'u yɔrɔ dɔ fana an n'u bɛ baro an b'an waso n'o ye o bɔlen kɔ an ye muso caman ka dossier gérer 2026 la an ye 475 dossiers de gérer n t'a dɔn a bɛ fɔ bamakɛmɛ 475 dossiers an y'o de gérer 2026 kɔnɔna na an ye muso hakɛ min ni cɛ hakɛ min dɛmɛ violence kɔnɔna na donc pour dire que an bɛ waso n'o ye parce que an y'u dɛmɛ a bɛɛ ma ɲɛ nka caman ɲɛ muso 800 kɛmɛ kɔnɔntɔn ani 25 475 75 sa kɛ 475 ani 25 awɔ donc an y'olu dɛmɛ o bɔlen kɔ comme y'a fɔ a ye cogo min sans d'hébergement b'an bolo Gawo donc muso minnu bɔr'u place la déplacé olu bɛ héberger anw yɛrɛ fɛ yen an ye déplacé dama min reçoit sisan an t'a hakɛ dɔn n'u nana an t'u bila ten comme u hébergera n y'a fɔ cogo min u fana bɛ dege baara de la Gawo muso minnu nana an y'u dege artisanat comme bolo baara de ka d'olu ye an y'olu dege o la donc sisan an ni site mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛnw d'u ma an seko la an bɛ furakɛliw kɛ an bɛ salubritéw kɛ sitew kɔnɔ donc an ni site musow bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'u dege la baaraw la an n'u bɛ baro kɛ donc u bɛ an ka fierté ye bon denmisɛnninw fana jeunes minnu b'an bolo an y'u dege baaraw la sisan vacances yɛrɛ la an baara falen don étudiante ninnu na u bɛna maquillage ni fɛnw dege i b'a dɔn o de ka di denmisɛnninw donc u mana bɔ i b'a dɔn maquillage tɛ gala donc u bɛɛ bɛ dɔɔni dɔɔni k'u yɛrɛ ye donc o y'an ka fierté ye ani an ye avocat dama min di muso dama min ma n'olu y'an waleɲuman dɔn ani muso dɔw bɛ yen
bɔra an bara halisa jigiya kama an b'u ka sow sara an bɛ bolomafaraw d'u ma ko caman na o fana y'an ka fierté ye donc entre autres quoi caman an bɛ fɛn caman kɛ musow ye dɛ seli mana se n'an se ye min ye an b'o k'u ye fantan an ka muso minnu bɛ yen n'an y'u héberger ni fantanw don an bɛ selimafini d'u ka denmisɛnninw ma tuma dɔw partenaire dɔw bɛ misi d'an ma an b'a faga ka fantanw wele ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ wa an b'o bɛɛ kɛ quoi. Ayiwa an bi aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka nin baara ninnu kɛ ko ɲuman na tanti Bintu diɲɛ baara ni b'a la don dɔw la a bɛ se ka kɛ nisɔndiya ko dɔw nana i la ne ko e kɛlen présidente ye ka se bi ma fɛn jumɛn de kɛra k'a ye nisɔndiya kosɛbɛ APDF kɔnɔ fɛn min kɛra n'a ye nisɔndiya kosɛbɛ o kɛra an sera ka muso de dɛmɛ k'a bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔ n'o ye héritage gɛlɛya ye muso in cɛlakaw kun ye fɛn bɛɛ bɔsi a la k'a bila kɛnɛ ma a tun b'an bara a ye san 1 ani kɔ de k'an bara nka a n'a den ninnu kun taara denmuso ye bac sɔrɔ an fɛ comme première de sa classe a ye bac sɔrɔ an fɛ alhamdulillah a denmusonin fana kun b'an bolo an ye cɛmanin fana don baara la 2 ans après an ye a cɛ ka yɔrɔ sɔrɔ k'a bila o kɔnɔ sisan denmuso in furu la a y'a ka kalan kɛ k'a ban an n'u bɛ communication na o diyara an ye parce que muso ka vie kun tiɲɛna de donc o ye n ka satisfaction ye parce que an sera k'a ka vie relever a denmusonin donna da la a denw kɛra fɛn ye donc o diyara an ye kosɛbɛ. Kun na u bɛ mɔgɔ nisɔndiya kun bɔ ayiwa i bɛ baara fɛn fɛn na nisɔndiya b'a la cogo min na ayiwa gɛlɛya yɛrɛ fana b'a la ten ayiwa APDF ɲɛsinnen bɛ gɛlɛyaba jumɛn de ma an bɛ wagati min na i komi sisan. donc gɛlɛya min bɛ APDF kan o ye an ka on n'a pas les moyens de notre politique ni y'a fɔ sisan b'a dɔn partenaire ko nɔgɔyalen bɛ musow dun mago b'an na musow bɛ tile ka taa problème tɛ ban dɔw mago bɛ avocat la bon i b'a sɔrɔ avocat wari t'an bolo ka d'u ma se t'an ye an t'a dɔn an b'a kɛ cogo cogo tuma dɔw an ni juge dɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a kalifa olu la an bɛ juge wele k'an ka dossier d'u ma donc min bɛ k'an k'an sɛgɛn sisan o ye financement gɛlɛya yɔrɔ ye n'o tɛ vraiment musow bɛ kan ka continuer ka taa wa u mago bɛ dɛmɛ na mais n'u kasibagatɔ taara se tɛ ye donc i bɛ bon problème dɔw bɛ na vraiment tellement a bɛ gɛlɛyalen ma fo ne bɛ sugu a la don dɔw n bɛ sugu n t'a dɔn n b'a gérer cogo min quoi tellement a kow ka gɛlɛn mais i b'a kɛ cogo di a mana taa tribunal la avocat tɛ yen bon ni juge min n'an b'o dɔn o bɛ se k'an fɛn dɔɔni dɔɔni o de y'an ka gɛlɛya belebeleba ye bi parce que généralement partenaires de b'anw dɛmɛ kosɛbɛ gouvernement ka fɛn ba an y'u ka baarakɛlaw ye mais olu de bɛ projet fɛn signé mais dɛmɛba tɛ fɛn na donc partenaires mana taa tan a bɛ gɛlɛya las'an ma dɔɔni. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la APDF ani musow de ko kɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ sabula ɲɛsinnen don musow ni denmusow de ma ayiwa aw bɛ musow n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na cogo di a ka diya ka taa se an denmusomaw ma sigidaw yɔrɔ la. bon sisan an bɛ baroninw de sigi et puis ni musow taara formation na an fɛ sisan n b'a f'i ye n k'u taa galadonw ni fɛnw na n'u taara groupe mana taa an bɛ u ka hakɛw ɲɛf'u ye groupe mana taa an b'u ka hakɛw ɲɛf'u ye o t'a bali an bɛ to ka taa quartier la an bɛ baroninw kɛ an bɛ taa radio la an bɛ baroninw kɛ pour que u ka hakɛw dɔn parce que n'i ti ka Mali kɔnɔ ko nul est censé ignorer la loi donc k'a fɔ nin kɛ k'a fɔ ne t'a dɔn ko sariya don o tɛ se ka fɔ Mali kɔnɔ donc o de kosɔn n'u taara an b'u ka sariya ɲɛf'u ye mais an ni musow dɔrɔn tɛ parce que n'i ye muso ka hakɛ ɲɛf'a ye n'i ma cɛ ka hakɛ ɲɛf'a ye i ma tila dɛ donc projet dɔw b'an bolo u bɛ cɛw de concerné an bɛ taa ka taa an ni cɛw bɛ baro kɛ an bɛ information d'u fana ma an b'u deli ka ɲɛfɔliw k'u ye parce que Mali sariya ani diinɛ tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kosɛbɛ o donc ni mɔgɔ min ye silamɛ n'i bɛ silamɛya bato c'est comme i bɛ muso ka droit bato donc o de kosɔn
an bɛ taa ka t'u sensibiliser dans ce sens k'a yira k'a fɔ ala an ka laadaw la nin bɛ ta an ka diinɛ na nin bɛ ta donc ani sariya tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ an ka taa o sira fɛ an bɛ cɛw fana sensibiliser pour que u fana ka ko dɔw nɔgɔya parce que muso bugɔba ni fɛn ninnu sisan nɔ muso faga yɛrɛ de b'a la an sirannen parce que sisan denmisɛnninw ayiwa radio la kuma don a ko ɲɛ ka ca n'o tɛ muso bugɔ k'a bugɔ fo k'a jogin k'a bugɔ fo ka joli bɔ a la k'a bugɔ fo ka a faga o fana ye furu la gɛlɛya dɔ ye dɛ o fana gɛlɛya b'an kan n'o tɛ hali san d'hébergement b'an bolo hali muso min bolo tigɛra a tun b'anw fɛ yen mais se t'an ye an b'a kɛ cogo di donc an tɛ musow dɔrɔn ladi an bɛ cɛw fana ladi parce que an ni diinɛmɔgɔw fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que u ka sensibilisation kɛ sur les droits de la femme an b'o kɛ i bɛ Imam Bagayogo dɔn Imam Bagayogo bɛ an dɛmɛ sensibilisation na ka musow ka hakɛ ɲɛfɔ diinɛ kɔnɔ an b'o fana kɛ pour que cɛw k'a faamu u kana fɔ k'an bɛ musow dɔrɔn dɛmɛ mais n'i ye muso ka hakɛ fɔ a ye n'i ma cɛ ta fɔ a ye i ma tila dɛ c'est vrai ayiwa an b'i fo hali bi k'i waleɲuman dɔ i ka walawalali cogo cɛ ɲuman in na tanbinu nka n'i ye muso ta cogo cogo an se ka taa cɛ kɔ an bɛnna a la o an ma bɛn a la o an ye ɲɔgɔn gese ni ɲɔgɔn fali de an ye ɲɔgɔn dafala de u ye ala yɛrɛ ka kɛ ye ayiwa an balimakɛw ani an denkɛw olu ka kɛta kan ka kɛ jumɛn de olu jɔyɔrɔ ye mun de ye walasa muso ka hakɛ ka se ka lasegin a ma hali bi ayiwa ne kɔni hakili la ni muso bɔra a fana ba ka so ka n'e ka so e y'a fa ye e y'a ba ye a fa kan ka jɔyɔrɔ min fa ye e k'o fa ye a ba kan ka jɔyɔrɔ min fa e k'o fa ye parce que ala ma muso fana kalifa di cɛ ma gansan fɛn dɔw sariya dɔw de bɛ yen cɛ kan k'o dafa muso ye cɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye Mali sariya kɔnɔ i kan k'i muso balo i kan ka furakɛ i kan ka tɔpɔtɔ i kan k'a bila so kɔnɔ fɛn caman bɛ yen o charge bɛ cɛ kan o de ye cɛ kɛ dutigi ye ni cɛ dɛsɛr'o la furu bɛ gɛlɛya dɔɔnin mais an bɛ bi tile min na an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ fan bɛɛ muso ni cɛ bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sutura kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sutura kɔnɔ mais an y'a ye kuma dɔ anw musow fana da ka fiɲɛ n'an ye cɛ dɛmɛ kelen ni fila dɔrɔn an bɛ kunna dali kɛ o fana man ɲi wa cɛ dɔw fana bɛ yen hali n'a b'u bolo u b'a préférer muso ka ɲani n'u k'a di o ka caman taara an fɛ yen wari b'u bolo fɛnw mais u t'u ka devoir kɛ quoi wa pour faire mal à la femme bon n'o cas sugu taara a bɛ yira i la sariya tɛ sɔn parce que cɛ ma kɛ dutigi ye gansan n'a fɔra cɛ ye dutigi ye charge dɔw de b'i kan i kan k'o ta o ye Mali sariya de ye donc n'e ma se k'o ta e tɛ tila ka muso tɔpɔtɔ donc a bɛ na ni gɛlɛya furu kɔnɔ donc an kɔni b'a fɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa muso k'a jɔyɔrɔ fa muso k'a cɛ bonya cɛ k'a ka devoir kɛ furu kɔnɔ an y'a ye sisan denmisɛnninw ka furu kɔnɔ ne yɛrɛ mana miiri ko furu tile 15 furu bɛ sa ne ye n da sɔn ko sisan sɔɔni an bɛna furu kɛ contrat ye Mali kɔnɔ parce que furu kalo kelen furu kalo fila o b'a sɔrɔ miliyɔn caman dépassera o furu bɛ sin ka kɛ kalo kelen ye ten k'o furu sa dɔw yɛrɛ hali tile 15 u mana taa u tɛ t'u nɔfɛ bilen a ko ka gɛlɛn quoi ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn fɛn fɛn don mais furu modèle kan ka changer Mali kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka taabolo wɛrɛ ta min tɛ nin n'o tɛ furusa cayalen bi dɛ Mali kɔnɔ dɛ wa denmisɛnnin gansan de n'i taara tribunal la i b'a sɔrɔ denmisɛnnin furu dɔrɔn de bɛ sa ne kɔni ma se ka foyi faamuya la nka ayiwa an ka a lajɛ e yɛrɛ bolo taabolo jumɛn de ka kan ka se ka kɛ taabolo min ka kan ka kɛ halisa an k'a ɲɛɲini ka furu don cogo n'a bɔ cogo lajɛ parce que sisan furu tɛ don fɔlɔ furu tun bɛ don danbe kan fa danbe ni ba danbe bi furu to ye an ye ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ta e tɛ nin jogo dɔn nin tɛ jogo dɔn o ye kelen ye a bɛ npogotigininw kɔnɔ ko n'u cɛw bɛ kulonkɛ ni fɛn min kɛ ka sɔrɔ furu ma daminɛ ko n'u donna furu bɛ ten ni cɛ changera yɔrɔ npogotiginin u t'a faamu u b'a fɔ k'a fɔ cɛ changera furu dun ni kulonkɛ tɛ kelen ye donc o mana kɛ kaban npogotiginin dɔw tɛ se k'a supporter o bɛ kɛ déception ye donc moi je pense que furu halisa an k'a ɲɛɲini an kana furu kɛ
n den ka cɛ sɔrɔ dɔrɔn parce que dɔw ta n den ka furu dɔrɔn hali ni n t'a tigi dɔn bon il faut chercher k'a tigi dɔn pour que furu ka se ka ɲa o ye kelen denmisɛnninw ka nafolotigi furu ye ni fɛn bɛ min fɛn bɛ furu ma o fana n'o ma dabila a ti bɛn denmisɛnninw b'a la anw denbaw kelen-kelenw yɛrɛ b'a la an bɛ tiɲɛ fɔ o ye kelen wa furusa fana an denbaw fana nɔ bɛ ko dɔw la parce que denmisɛnnin mana furu ani cɛ bɛ kɛlɛ a mana na so n'a kɔrɔ bɛna kuma ɲɛfɔ denbaw b'a fɔ t'i sigi sa furu de don a bɛ ban t'i sigi furu don a bɛ ban o ye ko nin ye bi tɛ dɛ i den nana a lamɛn o kɔrɔ tɛ k'i y'a furu sa o n'i y'a lamɛn n'a jo tɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ n dɔgɔnin e fana jo tɛ nin na i ye nin kɛ furu kɔnɔ a ti bɛn ni cɛ fana jo tɛ yɔrɔ min na a fɔ faw ye o k'a wele k'a ladi mais e ti den lamɛn anw bɛ APDF la fura t'an bolo ko lamɛnni dɔrɔn de don dɔw bɛ se k'a ta kabini furu san 30 fo u bɛ yɔrɔ min na bi u b'a lakale an bɛ se ka l'heure 4 kɛ an b'u lamɛn an t'u lajɔ n'o kɛra u dusu bɛ faga parce que pour la première fois u ye mɔgɔ sɔrɔ min b'u lamɛn sérieusement o yɛrɛ b'u lafiya mais denbaw ti tandi dɔ b'a t'i yɛrɛ filibaji la mun kama a ma lamɛn dɔ y'a den di fagali la mun kama a ma lamɛn donc moi je pense que an denbaw fana an k'an denw lamɛn dɔɔni an kana fɔ t'i sigi kunun t'i sigi ni bi t'i sigi tɛ kelen fɔlɔ ni i mansa kun taara i di danbe kama cɛ i tɛ su tɛ bilen bi n'i taara n'i den ye cɛmisɛnninw b'a fɔ de i ti bɔ an dɔ la hali e somɔgɔw m'i gɛn o dama min di fɛnw ye o ka ca donc an k'an denw an ka lamɛn k'u bilasira o kɔrɔ tɛ k'i ye furu tiɲɛ denbaw ka sabali t'i sigi na dɔɔni u ka denw lamɛn o fana y'an denbaw ka défaut ye o de bɛ furu fɛn bon ni i den fana lamɔ fana b'a la an k'an denw lamɔ parce que an y'a ye denmisɛnnin dɔ yɔrɔ sisan denmisɛnninw cɛ ka fini tɛ ko buramuso ka fini tɛ ko a bɛɛ baarakɛla e ko k'e ka duwawu sɔrɔ ni furu fana sigi kun ye ni fɛn dɔw bɛ yen n'i y'o kɛ cɛ ye a bɛ diya ye a bɛ furu sabati mais ne t'o si kɛ fo o bɛɛ bilalen mɔgɔ wɛrɛ k'o kɛ cɛ t'a ye e bɛ occupé a ko ka gɛlɛn quoi dɔ bɛ an cɛw la dɔ bɛ musow yɛrɛ la cɛ dɔw fana i b'o bɛɛ k'u ye mais u ka sira t'a la bɛɛ n'i sɔn don quoi moi je pense que an ka denmisɛnninw ladi o sira fɛ o bɛ fisaya kosɛbɛ. ok an b'i fo ni ba k'i waleɲuman dɔn i ka nin kumakan cɛɲuman ninnu na an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ a bolo ayiwa folikan b'i bolo dakuruɲa kelen na wagati ale sɛbɛkɔrɔ tɛngun na. ayiwa folikan min bɛ ne bolo n bɛ Serifula fo le fait que occasion di an kana APDF ɲɛfɔ ani ka faamuyali di mɔgɔw ma n bɛ Serifula fo la donc n b'a ɲini halisa Mali ala ka a ɲamajɔ amin yarabi ala k'an kisi maa jugu ninnu tɔɔrɔ ma amin ya rabbi ala ka Serifula fana ala ka o sankɔrɔta amin yarabi merci sallallahu wasallam ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn danti foli min na ala ka hakili ɲuman d'a ma ne ba ne yɛrɛ ye fɛn dɔ ye n b'a fɔ nin kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ denbaw an ka ala lajɛ an ka fɛn dɔw bɔ furu kɔnɔ ne ye mɔgɔ ye a den ka kɔɲɔ cɛ den de don cɛ n'a somɔgɔw kɛlɛ tɛ yen wɔyɔ tɛ yen fin tɛ yen jɛ tɛ yen k'a ka taa den ka kɔɲɔ kɛ a faso la a y'a cɛ ɲininka cɛ ko ni somɔgɔw ye min fɔ ale yɛrɛ ko ten muso taara den kɔɲɔ kɛ a faso la a kɔfɛ mun bɛ bɔ a kɔfɛ ala de b'o dɔn mais ni ba y'i jɔ a jɔyɔrɔ la i baloli i bɛ se k'a bali denbaw hali bi an k'a lajɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn denw kɛ ɲɔgɔn an denw ye ne bɛ dan nin yɔrɔ in na a kɛ to b'a kan sɔli ala rasuli ala ka sigi wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na amin amin